Amun ka bi mali filɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni bi ma don kibaru waati ye ka ɲɛsin aw ma bi ye alamisa ye décembre kalo tile 5 san 2024 aw ye bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan ni ye a daɲɛ kumabaw ye ka ɲɛsin aw ma. Amalodona ka fɔ bi alamisa décembre kalo tile 5 san 2024 olu kɔni ye lafiya da sɔrɔ bi décembre kalo tile 5 2024 o tɛmɛnen kɔfɛ amalodona ka fɔ kuranko gɛlɛn bɛ jamana kɔnɔna na Mali premier ministre bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Mali kuranko la o kɔfɛ an ma jira la k'a fɔ walasa tɛgɛ bɛ se ka da ka cogo min na ka sabu kɛ u ye $65 u y'o ŋanamu jamana den dɔ kun. N'an bɔra ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ Yirimajɔ polisiso n'o ye 13e arrondissement kɔrɔ ye o commissaire ani a ka cɛdenw u ye tɛgɛ da ayiwa kirikirama dɔw kan an da bɛ se o ma ko wala aw ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ pôle national économique et financier u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ maa dɔw nɔfɛ minɛli yɛrɛ bunankun na n'o ye Marc Bristow ale min ye PDG ka taa se directeur général ma Cheikh Abbas Kulibali ninnu kɔni ye cakɛda ɲɛma min bɛ sanuko bunankun kan an ka jamana kɔnɔna n'an bɔra ye an bɛ taa an ka jamana kɔkan kunnafoniw la an b'a ladɔnniya ka sabu kɛ u ye sɔgɔ min sigi ayiwa feerefɛnw na dɔw tɛmɛna o kan o tɛmɛnen kɔfɛ aw y'a bisimila bi Mali ka kunnafoniw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na bi alamisa décembre kalo tile 5 san 2024 politikitɔ ɲɛma 11 min ni olu tun bɛ kaso la olu kɔni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ awa i k'a dɔn bi kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ u bilalen waati min na u kɔni tɛna degré instance la commune 5nan na Bamakɔ district kɔnɔ i k'a dɔn ka fila ka u bila lafiya yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ kibaruya b'a jira cogo min na o kɔfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ni politikitɔ maa ɲɛma 11 min filɛ nin ye waati min na u kɔni ye lafiya da sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u taara centre international de conférence la Bamakɔ n'o ye CICB ye u taali min kɛra yen nɔ u ni Mali premier ministre kɔrɔ Ousmane Isufu Mayiga u kun kan ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ Ousmane Isufu Mayiga ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ awa wulikajɔ la walasa nin maa kofɔlen u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka d'a kan kɛnɛ in kan ye u kan k'u hakilinaw fɔ Ousmane Isufu Mayiga ye n'o ye Mali premier ministre kɔrɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ awa i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka bilali k'a bɛna kɛ sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maa ɲɛma min b'u la n'o ye awa Mustafa Diko Mohamed Ali Bacili ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen ma kibaruya yɛrɛ k'a fɔ Mali kuranko gɛlɛya o dogolen tɛ maa si la walasa kuranko gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na pewu Mali premier ministre senfɛ directeur général min bɛ EDM kunna n'o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye awa i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ɲɛfɔliw kɛ u ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ u ka cakɛda ye wulikajɔ minnu kɔni kɛ walasa awa Mali bɛ se ka bɔ yeleko gɛlɛya la cogo min na a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma fɛɛrɛ ni dabaliya ka se ka sɔrɔ gɛlɛya in na o la min bɛ tali kɛ premier ministre la ale y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw ka se ka taama walasa hakilina minnu tara ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen hakilinaw fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ k'a fɔ cakɛda dɔw bɛ yen min t'i jɔ cakɛda 600 la an'u dɛmɛɲɔgɔnw ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka u fari fara ɲɔgɔn kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ awa kuranko o gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ha ka ja a ka se ka ban pewu directeur général a ye a jira k'a fɔ san 2023 ka taa san 2024 na ayiwa hakilina minnu tɛmɛna nin nɔ a ye ɲɛfɔli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ani gɛlɛya minnu bɛ nin nɔ ɲɛfɔli kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛsin ayiwa i k'a dɔn Mali premier ministre ma n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye an bɛ dugawu kɛ Mali yeleko nin ka kɛ fura sɔrɔta la walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na. Nanamu jamana den dɔ la a bɛ bɛn ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ awa 100 000 € ma n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali saba de don a maa saba ninnu filɛ nin ye maa fɔlɔ o ye Salifu Tarawele ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma maa filanan o ye Musa Kɔnɛ ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma maa sabanan o bɛ jamana kɔ kan n'o ye Boubacar Diallo ye o la u kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ne kɔni nin maa kofɔlenw ninnu ye k'aw ka jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka fɛɛrɛ ni dabaliyaw bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali faamaw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na walima aw bɛ se ka nɛgɛjuru sira ta walasa u bɛ se ka ko ladɔn o nɛgɛjuru sira fɔlɔ o ye 77 93 57 22 n'o ye 77 93 52 walima 84 84 84 79 84 79 n'aw ye maa kofɔlen ninnu ye n'aw ye ninnu ta ni Ala sɔnna a ma tɛgɛ bɛ kɛ ni maa saba in na walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na.
o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Kɔnpɔli Modibo Jara n'u b'a wele ko OPJ ale ni a ka cɛdenw minnu bɛ commissariat de police la Yirimajɔ n'o ye 13e arrondissement kɔrɔ ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ maa min bɛ yen nɔ ni a bɛ to ka dankari bolimafɛnw na n'o ye mobiliw ye ka se k'u kɔnɔfɛnw ta u ye tɛgɛ kɔni kɛ a dɔ la u ka sɛgɛsɛgɛliw la n'o ye commissaire principal de police Modibo K Jara a n'a ka dankan n'o ye commissaire de police maa caman kɔni wulila k'u jɔ ka taa commissariat in na walasa a bɛ se k'u t'u bolofɛnw nɔfɛ cogo min na a ka lamɛnni kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa maa kofɔlen ayiwa commissaire n'a ka cɛdenw u ye baara minnu kɔni kɛ ko maaw y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ in kɔni na ayiwa k'u ka baara nin u y'a yira k'a fɔ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa polisiw ka ɲɛmaaba n'o ye o ta n'o ye Sulemani Tarawele ye walasa wagabɔw ani kojugukɛlaw bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na commissaire y'a yira k'a fɔ o hakilinaw de don walasa jamanadenw u bɛ se ka sigi kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na ani bolofɛnw u bɛ se ka lakana cogo min ayiwa Marc Brice Thomas ni ale ye PDG ani DG Cheikh Abbas Kulubali ninnu bɛ cakɛda dɔ la an ka jamana kɔnɔ yan min bɛ sanuko bunakun kan nin ɲɛmaa fila nafolo yɛrɛ a ŋanamuŋanamu ye ani sara sɛbɛn min kɔni bɛ nafoloko la i k'a dɔn k'a fɔ UEMOA ani jamana cɛ o ŋanamuŋanamu ye ka bɔ san 2019 ka na 2023 la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ lakana tigilamɔgɔw la k'olu kɔni yamaruya dilen don walasa tɛgɛ ka da nin maa fila in kan n'o ye Marc Brice Thomas ani Cheikh Abbas Kulubali u bɛ se ka minɛ cogo min na ka na n'u ye Bamakɔ kasobonba la. N'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana an b'a ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso Abuja ale ye fɛɛrɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso Abuja ale ye fɛɛrɛ minnu kɔni sigira jamana fɛ i k'a dɔn k'a fɔ walasa o fɛɛrɛ bɛ se ka bato cogo min na ayiwa dumunikɛlaw ka lafiya ko butigi caman bɛ yen nɔ ani magasinw k'olu caman kɔni datugura k'a sababu kɛ u tɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a fɔra cogo min na dɔw ye dɔ fara sɔngɔ kan o la o sɔngɔ ninnu jate fɔ a fɔra cogo min na dɔw ye dɔ fara sɔngɔ kan o la o sɔngɔ ninnu jateminɛli kɛlen